Fembika ay ala deli sutura la ka bolo here la ay ala deli sutura la aw yere ka kuna jiya sɔrɔ aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani halaw salen kɔfɛ dɔnikɛlaw ye fɛn dama dɔ fɔ an ye mago ma mago bɛ ala k'i sutura yanni ka bɔ diɲɛ na parce que gansanmatu kiraw ye ala deli sutura la dɛ gansanmatu nabi ɲumanw ye ala deli sutura la parce que ka sutura ni fɛn ni fitini a nafa ka bon ni fɛn belebele lebu ye lebu man ɲi dɛ mais n'i bɛ fɛ ala k'i sutura f'i ka saya mɔgɔ kana bɔ i kɔrɔ ma taasira dama dɔ bɛ yen k'i ka tɛmɛ a kan a taasira fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye al-ikhlas ay al-ijtinab ani riya wa sum'a i k'i ka baara bɛɛ kɛ ala jati kama i ka baara a bɛɛ kɛ ala kama an b'a fɔ mun ma ko sincerity i ka baara kɛ ala kama mɔgɔ y'a dɔn e bɛ ka kɛ ala kama mɔgɔ ma dɔn i bɛ ka kɛ ala kama nin tigi bɛ mɛn a suturalen maa si tɛ bɔ a kɔrɔ kalama nka n'i y'a dabɔ maaw k'a ye i y'a dabɔ mɔgɔw k'a mɛn lebu fila de b'a la i ka baraji tiɲɛna i ni ala cɛ maa minnu y'i tanu bi sini olu de bɛ tila ka bila i la adamaden ka mɛn i ka ɲuman fɔli la toujours i ka ɲuman b'a bolo de n'o tɛ n'i y'a tigɛ i ye san caman min kɛ ɲuman la a ye don kelen juguman o de bɛ to a kɔnɔ san caman ɲuman de a bɛ ɲinɛ a kɔ o ye adamaden taabolo ye i ka baara kɛ ala kama dɔrɔn i ka lafiya alakira ko adi sallallahu alaihi wasallam man sami'a sami'a Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi ni maa min y'a dabɔ a ka kow k'a lamɛn de mɔgɔw k'a ka kow mɛn k'ala bɛ i lamɛn ni maaw ye o kɔrɔ i sara bɛ ala fɛ yen mɔgɔw b'a lamɛnli min kɛ a banna n'i y'a dabɔ yɛrɛ yira kama maaw y'a yeli min kɛ k'o fana y'a bannen o b'a yɛrɛ i ka baara kɛ ala kama i bɛ mɛn sutura la sutura birifini fana bɛ mɛn i kan wallahi i tɛ lebu kelen a filanan i kana kojugu da kɛnɛ kan adamul mujahara bil ma'asiya kana kojugu da kɛnɛ kan adamaden si tɛ yen mun tɛ fili adamaden tɛ yen ko minan da tɛ jɛngɛ i bolo o y'an da bolo de da t'a bolo de kullu bani adam khata adamaden bɛɛ ye filibanti ye mais ka kojugu kɛ ka tila k'a da kɛnɛ kan fo ka waso n'a ye e ni lebu de bɛ sa i tɛ sutura i tɛ sutura hadisa jɛlen bɛ yen alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko cogo di a ko kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin k'ale kira mantun bɛɛ ala bɛ yafa bɛɛ ma fo mun y'a ka kojugu da kɛnɛ kan kɛnɛkan jaraki ko ala tɛ yafa o ma ka baara jugu kɛ sufɛ dugu mana jɛ mɔgɔw ma mɛn mɔgɔ ma bɔ a kalama mais i yɛrɛ b'o kuma de fɔ k'o commentaire kɛ i yɛrɛ ka baara jugu o tigi bɛ sutura cogo di bi e ka adamadenw taabolo lajɛ hali bagan dɔw bɛ yen u tɛ sɔn ko dɔw ma adamaden b'a kɛ